Aline somɔgɔw tɛ se ka dɔrɔmɛ mugan ko problème dilannen ye bilen ko cɛ bɛ ne bolo ko ne furula ne bɛ na e bɛ na k'i sigi hali ne dɔgɔninw bɛ na yan nɔ ka na ka taa bɛɛ b'i ɲɛ da ko ne ka sokɔnɔna ni ne bɛ cogoya min na dɔrɔmɛ kelen e t'a di ne ma e bɛ finiya sunɔgɔ la yan awɔ dugu bɛ jɛ ne bɛ n sen ka yaala la ka taa wari ɲini ka na. Bébé. Oui, ça va? Ça va. Ok. Donc, film Kadide. Oh oui. On a 9 là depuis. Et bien voilà. Il faut qu'elle change. Tu as tiens maman. Ouais, ni grave ça. Déjà chérie. Ne bɛna hɛrɛba de kɛ e ye wallahi. Déjà né ça. N bɛna i bila ka taa voyage minnu ka di i bɛ taa ye. N bɛna mobili kura san i ye. Fɛn fɛn ka di i ye. C'est-à-dire quoi? Hɛrɛ yɛrɛ quoi? Hɛrɛ yɛrɛ i mago bɛ hɛrɛ min na dɛ. N bɛna i bila o de kɔnɔ quoi. Barikala. An ka sɛgɛn bɛna ban pewu. Wala barikala ko kala mina nga do ujabi. Kana siga. Wallahi a bɛɛ ɲɛnabɔra ka ban. Kuma t'a yɛrɛ tɛ bilen. Ay, o mala. I welele no baralala. Bara. Ayi. Bara ma sɔrɔ koyi. C'est-à-dire n ye sogo dɔ de ka sɔrɔ. Non, sogo in tɛ ci. Sogo in kɔnɔna na n y'a ye n kɛra waritigiba de ye. N y'a ye ni waritigibaw ka di ni waritigiw bɛ ka don da kelen fɛ an bɛ ka bɔ da an bɛ ka affaire kɛ an sigilen bɛ an bɛ baro la an bɛ ka fɛn caman fɔ quoi. Mais c'est-à-dire projet baw ne yɛrɛ ka projet dɔw bɛ yen nɔ an y'olu kumaw fɔ non chérie c'est-à-dire million c'est-à-dire t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na an bɛna wariba de sɔrɔ o y'a sɔrɔ sogo tɛ ci dɛ n bɛna min f'i ye ne ka sogo kana tuna wa ne ka kuma in tɛ ka diya ye n bɛ min f'i ɲɛna di kunu n ka bɔ sunɔgɔ la ten. Ah non, il y a problème quoi. Wallahi. C'est-à-dire que je suis ma fille. Il faut que je me rende compte. Mais on connaît mes filles. Aramadi, midi de bien que gouloy. Et bien courant son à d'assaut mon air. Et bien du war d'adon. Ali dumini minamina du eba sort. Eba doit sort la chocomia. Ansra foi. Amaseu. E parce que les flaina ne ka bara tiena e bela ko konu nyana bo donc e bo foko do ne klo la e bo foko do ne klo la joli bobi e te boali ki jo bluna la bi ani ne mogo joran so mogo la dorome mo problème na ati nyina bo parce que ko kamalen belebele falen ko be ne bolo ya ni mo kom duna ne ka sokono ko alhamdulillah ka soro mi meneni na nera de bodo eti poronye eti poro para poronye ni mi poro la ka di ma fene o be clé la ne le bole bina kan sebe na marifo ke sugura ima sugo ki kara pedeza yen kon e ki bolo da e kunda mala doro jomi e falende sigene go le shu eti son barama aye ka sugo mana fanya yi san joli e be sugula ne bolo ngebe na sugo ki kara pedezani ti bolo da e kunda mala donia Aline somɔgɔw tɛ se ka dɔrɔmɛ mugan ko problème dilannen ye bilen ko cɛ bɛ ne bolo ko ne furula ne bɛ na e bɛ na k'i sigi hali ne dɔgɔninw bɛ na yan nɔ ka na ka taa bɛɛ b'i ɲɛ da ko ne ka sokɔnɔna ni ne bɛ cogoya min na dɔrɔmɛ kelen e t'a di ne ma e bɛ finiya sunɔgɔ la yan awɔ dugu bɛ jɛ ne bɛ n sen ka yaala la ka taa wari ɲini ka na i t'o dɔn ye o tɛ n tɔɔrɔ. Oh, kebe sugula, ke suguradi. Ke ni waritigi baw bolo be ɲɔgɔn bolo. Aw bolo ti ɲɔgɔn bolo, aw senw ne be ɲɔgɔn bolo. Hey. Ngoni me min fi ɲɛna. Ni mi yɛrɛ kɛ maa ye. Ni mi yɛrɛ kɛ maa ye.
wallahi billahi be wulu wakati mo sura kuma temena sugo billahi sugo bi daraka amba dun comme yere be sugo de ko revuke femba sura sugo la ke bi daraka amba do sugo la ami kila do sugo la mi sura fana do sugo la washini fana tambo be ka sugo la ye mobile mun yede bi tabo sugo la ba ke reality illa ba be ka chrétien kabuye wallahi dire dai ne kala la yemu e kun sugura an yɛrɛ ka hɛrɛ la o de ni bɛɛ ja ni bɛɛ de bɛ kɔnɔ e sigilen bɛ ka ne makɔnɔ ni bɛɛ la Allahu akbar aw bɛ nin fɔ u bɛ nin fɔ cɛbakɔrɔ n'i b'i ka du kɔni kɔnɔ n'i m'i jɔ i jɔyɔrɔ la muso ka kelen kɛ a b'a fɔ ka don i tulo la ne ka baara tiɲɛ ni san cɛ e sigilen bɛ nin bɛɛ ye ne kɔnɔ ne kelen k'a fɔ n ko n sugura a bɛ taa donc i sigilen bɛ nin bɛɛ y'i kɔnɔ i b'a fɔ ka don tulo la o tɛ wa nka tiɲɛ b'i fɛ i jo don parce que o de bɛ fɔ cɛbakɔrɔ i jija dɔrɔn i kana dɛsɛ ka du musaka kɔrɔ c'est à dire n'i dɛsɛra i ka du kɔrɔ dɔrɔn i kelen maa fu de hali ni bɛ sa i kan ka ko bɛɛ kɛ walasa i ka se ka du balo nka ni ala sɔnna hali ni ne bɛ sa ne bɛ baara sɔrɔ bi inshallah n'ala sɔnna